foli ye masasigila kan sigiba ani sagaden ta ye bada o ko an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn ɲɛ bɛ an na ni waati in na bi an bɛ ɲamakɔrɔ set music ale ka studio la bi ani belebeleba dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo belebeleba min ni a lakodɔnnen don kosɛbɛ belebeleba min bɛ ni a bɛ a nɛngun tangi ka bɛn ni fɔlisenw kalasira ye an bɛna kuma sɛmɛ a yɛrɛ lase belebele ye ne hɛrɛ Ba Khalifa ça va? Oui ça va. Somɔgɔw bɛ ka Baasi tɛ yen nɔ. Denbaya dun? Baasi foyi tɛ yen. Ba Baasi tɛ yɛrɛ la kɔni. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Ayiwa i bɛ hakɛ to ka i tɔgɔ ni i jamu fɔ an ye. Ok, ne tɔgɔ ko Alphonse Coulibaly. Oui. Alphonse Coulibaly. Coulibaly Masasi. C'est ça. Ayiwa Alphonse Coulibaly. Fɛn dɔ kɔni kɛn bɛ ka bɔlɔlɔ sira minɛ bi. Bamananw ko ten ko ŋunu tɛmɛ barakolon kɔnɔ. Ni o ye concert belebele ye min kan ka kɛ Kayikaw bara. Yala i bɛ se ka i da don a la dɔɔni ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye wa? Ok. Yani n ka n da don o la n bɛ foli ladi Seymasa ma. Masa min ye Sankolo ani Dugukolo da. N y'a mɛn an b'an da don concert ko kuma na halisa an bɛ balo la de. Donc masa min bɛ su ko ka tila ka dugu jɛ yira an na. Ni banko bɛ sinon a tɛ dɛsɛ fosi la. An b'ale fo k'a tanu k'a barikaba da a ye. Ale min ye dugu jira an na. Donc i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na. Concert ko yan ŋunu bɛ yen nɔ caman bɛ a kalama dɔw y'a ye TikTok kan réseaux sociaux ka sisan Facebook bɛ yen WhatsApp bɛ yen nɔ tututu statut bɛ yen nɔ wala caman y'a ye a sanfɛ n'o y'a affiche ye donc concert in bɛ kɛ ni kalo tile 28 Kayi kalo tile 28 Kayi Kani dimanche nata de don a bɛ kɛ Kayi Carrefour d'Azur na à partir de 17h pile voilà. Pile justement kay o be kuma ala sona aywa Alphonse Coulibaly yala concert yɛrɛ dabolo no mun kam. Ok. Tout d'abord concert yi concert de Pentecôte concert tɔgɔ yɛrɛ o ye a concert organisé la Madame Dambélé Martin Doumbia de fɛ walasa k'a ka album dédicace kɛ Martin Doumbia a bɛ se ka kɛ ne ka tɔgɔ fɔ caman b'a dɔn déjà tun bɛ Bamakɔ yan nɔ de baara de ani a furucɛ lase Kayi voilà donc ale album kura dɔ de kɛ sisan mɔgɔ si ma mɛn a tulo la fɔlɔ n'i bɛ fɛ k'a mɛn i tulo la faut pas que ni concert ka fɔ i kɔ concert in na sisan concert de Pentecôte in na n bɛna profiter ka Madame Dambélé Martin Doumbia k'ale ka album kura dédicace kɛ ani ka taa ɲɛ ka kibaru ɲuman fɔ siyaw ye i n'a fɔ Yesu y'a fɔ cogo min na kan ka wele da ka siyaw bɛɛ kɛ kalandenw voilà ani n'Ala sɔnna ni concert in kɛnɛ kan a tigi na tanu ni ani tiɲɛna voilà. Ayiwa Alphonse Coulibaly ka o jaabiw diyara n ye kosɛbɛ nka an bɛ fɛ k'a dɔn yala e kɔfɛ wele bila bɛ maa wɛrɛ ma a kɛnɛ kan wa? Ok Khalifa ɲininkali diyara n ye i n'a fɔ bamananw ko cogo min na ko boloŋɛni den kelen tɛ bɛlɛ ta donc kɔnɔbolo jɛlen de bɛ bi fɔ kosɛbɛ ne kelen tɛ concert kɛnɛ kan concert kɛnɛ kan yen nɔ wele bilalen don tanikɛla caman ma i bɛ se ka i da don dɔw la k'o fɔ an ye. Voilà a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ Madame Dambélé yɛrɛ n'o ye Martin Doumbia ye donc ale min ye an jatigimuso ye donc ale yɛrɛ bɛ kɛ kɛnɛ kan ka taa ɲɛ ka matigi tanu ni ani tiɲɛna ka taa se Adèle Daw ma ka bɔ Segu ka se ne Alphonse yɛrɛ ma ani koraliw n'o ye tanunikɛ jɛkuluw ye Kayi église chrétienne Diabougou olu ka chorale bɛ kɛ kɛnɛ kan yen nɔ ani ka fara église catholique kan chorale Sainte Marie ale fana bɛ kɛ kɛnɛ kan yen nɔ n'Ala sɔnna an bɛ taa ɲɛ ka ɲɔgɔn fɛ ka matigi tanu ni ani tiɲɛna c'est ça. Ayiwa Alphonse bamananw b'a fɔ ten ko misi min bɛ fa sini o kɔnɔfɛ tɛ dun di nka o tɛ n bali ka i ɲininka yala projet in kɔfɛ concert in kɔfɛ est-ce que baara kɛtaw wɛrɛ b'i bolo wa? Concert kɔfɛ Khalifa baarakɛta caman bɛ yen nɔ baarakɛtaw bɛ yen fo ka taa fɔ bɛ yen Ala sɔnna nin san kɔnɔna na fɛn o fɛn tanu ni dɔnkili kanu nin kunna ka matigi kanu ani nin kunna fɛn o fɛn confirmelen don Yesu la ka taa fɔ e yɛrɛ de ni Alphonse fana kanu n'Ala sɔnna nin san kɔnɔ a bɛna fɛn barikamaw ye a ɲɛna k'a ye mɛtaw fana mɛn a tulo la n'Ala sɔnna tɛna an da don bɛɛ la k'u bɛɛ ɲɛfɔ mais n'Ala sɔnna on a vraiment des projets on a beaucoup de projets bɛ yen nɔ yɛrɛ an bɛna minnu bila sen kan donc bɛɛ b'i ka wasata sɔrɔ bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ a la fana voilà. Alphonse Coulibaly n ka ɲininkali laban weleweleda kan jumɛn de b'e bolo ka lase bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin concert in ma?
D'accord, Kalfa, wole kam mene bologal nyasi bela dile kelema kerengene ala kai kaw e kai shifina kaw angana to ko ni concert kula ay bo angata carré de foot de jinna ñomo fait d'imagine ta à partir de 17h pile yerabe a photo mena nala sona carré foot de jinna ko na kuma donc ko tay kuma donc mo shiga na to ko ni ko na kana to akalla kali mo semisega il a seni kenen kayeno il faut pas que mo foyer voilà donc beka shifin c'est tout shifina kao on a vraiment besoin de la jeunesse kaisienne kayeni kenenka pour que nous fassions un tanier comme matigi tanu ni ka ki on fo à travers la louange. Aywa Alphonse Coulibaly ikani jablu jaranya kosbe aywa jama aw yere albora da Alphonse Kame sesano concert d'unité concert belebele bado o de koso wole blambe bema on bela jele ka boka chaya ko kono kulu kata concert ina sabu ko tente ko glante ko ni tentu me ko glante ko tentu me te fruite ka kala kati siki tentu nate o ko tentu na jelo ete anato ete ka balo ete ka bangi ete ka kala ka saite ko ngani ya tika kete c'est que ko tente ko glante voilà quand ka ani ka do fara do kan fana c'est pas parce que ko ite kai ki be décourager concert ko ina re e mogo ni te kai fana e be ou bien Ségou ou bien peu importe il mana ke yoro kuchala sikaso il mana ke yoro dis-toi qu'il fait un concert in la jere voilà donc Eternal Media ina fo moko chama ba don bibi na to mina donc alina ka chedon fene bina no soro akana kay kabako donc directeur kon mana fo conseillement koni o luga directif na la sona donc ibi ka téléphone ni ta don be forfait ta kasi ka concerning les suite direct la ka damina fo ka passer à l'avama Kalfa refela be kene kayeno ko so do fo mo surprise be ko la surprise be ko la den mo be fa Kalfa rapito rap chrétien c'est ni kene kayeno ni ici on musique la c'est kene kayeno fait tout pour être présent donc on a chama asiga na to ko concert ko ina voilà ok ame foli di aw bela jelema ni ne kume ambolo kala se aw bela jelema aw ni che aka kuluma jola ala ka duba onye Yesu Christ atola Alphonse Coulibaly ni che jasana ba